Alamisa Oktoburu kalo tile tan ani duuru san ba fila ni mugan aw minnu sɔgɔlemana bɔlɔlɔ sanfɛ an bɛ foli di aw ma ka yira la ko an ka bi bakurubaw la minisiriw ka laadala tɔnsigi min ni o kɛra kunu furancɛlɛ fanga jamana kuntigi ale y'a laɲini ka tile saba sangabuda sigi kɛ faransi kanfɔ jamana olu ka fara ɲɔgɔn kan tɔn o ɲɛma ale ye maa ci ni kana an ka jamana kɔnɔ ni waati na ale bisimilara kunu an ka jamana minisiri ɲɛma fɛ ni y'aw ka bi kunnafoni kɛnɛ sigilen ye. Kojugubakɛlaw ye binni min kɛ Mali sɔrɔdasiw kan tarata don Oktoburu kalo tile tan ani saba san ba fila ani mugan Sokura Bankasi cercle kɔnɔ min ni o ye Moti mara ye ka sɔrɔdasiw ni sivili caman faga furancɛli fanga jamana kuntigi Bandaw ye tile saba sangabudasigi boloda o kɛra min ni a bɛ daminɛ bi alamisa Oktoburu kalo tile tan ani duuru san ba fila ani mugan kabini su minuit waati ni ŋaniya in sirila minisiriw ka laadala tɔnsigi min ni o kɛra kunu araba jamanakuntigi Sola Kuluba jamanakuntigi a ye tasibila kɛ min ni o ye maa minnu ni olu ni tora nin gɛrɛgɛrɛ senfɛ ka dugawu don kɛ maa minnu olu joginna ko ala ka nɔgɔya da kɛ olu bɛɛ lajɛlen ye. Gouvernement ka laadala tɔnsigi min kɛra kunu Oktoburu kalo tile tan ani naani san ba fila ni mugan jamanakuntigi Sola Kuluba a ɲɛmaya tun bɛ an ka furancɛli fanga ɲɛmaaba bolo ni o ye Bandaw ye o lajɛ in senfɛ maa dɔw olu sugandira ni k'u bila jɔyɔrɔ dɔw la mara ani décentralisation minisiriso la secrétaire général Adama Sisuma min ni o ye baarakɛ jɛkulu kuntigi ni a bɛ wele nazarakan na ko chef de cabinet Amini Belko Maiga ciden Ali Mahamud Ag Ibrahim baarakɛ jɛkulu dɛmɛbaga Isufu Sangare secrétaire kɛrɛnkɛrɛnnen Mamadu Lamine Sila taamakow ani sirabakow minisiriso secrétaire général Mama Jɛnɛpo baarakɛ jɛkulu kuntigi Abdulaye Saba Sangare jamana sirakow ɲɛmɔgɔba Abdulaye Dawu sirabaw lakanani cakɛda ni a bɛ wele nazarakan daɲɛ surunna ko AGEROUTE Seku Tɔntaga min ni o ye baarakɛ jɛkulu dɛmɛbaga ye Caporal Salifu Konate secrétaire kɛrɛnkɛrɛnnen Madamu Nasumu Sidibe baarakow ani baaradegeko minisiri baarakɛ jɛkulu kuntigi Basi Jara baarakɛ jɛkulu dɛmɛbaga adjudant chef Mohamed Sanogo. Sheikh Tidiane Gajo ale ye faransikan jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba ni a bɛ wele nazarakan daɲɛ surunna ko OIF o ɲɛmaaba ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen an ka jamana kɔnɔ furancɛli fanga minisiri ɲɛma Mutari Wan o ye ale bisimila kunu arabadon Oktoburu kalo tile tan ani naani san ba fila ani mugan a bolo in lajɛ bon kɔnɔ a ye kunnafoniyaw kɔnɔɲɔgɔnya k'a ɲɛf'u ye ko ale nalen bɛ min ni o ye ka na furancɛli fanga min ni o bɛ sɛnɛ an ka jamana kɔnɔ ka na faransikan jamana olu ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ni k'o lase jamana ɲɛmaw ma ani ka olu ka kɔkɔrɔmadon ko o sɛbɛntiya u ye o ni o cɛ min ni o ye an ka jamanadenw minnu bɛ jamana kɔ kan ani Afiriki donɲɔgɔnka minisiri Zeni Mulɛ ani ale fana ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya min ni o ye ani Mutari Wan ka kumaɲɔgɔnya kɔfɛ u hakili falen-falenw senfɛ a ye ale kunnafoniya ko min ni o ye OIF yɛrɛ ɲɛmaaba ye Louise Mushikawabo ko o kan ka taama boloda ka na an ka jamana kɔnɔ dɔgɔkun nata ninnu na taama min senfɛ a bɛna halisa ni ka na baara ɲɔgɔnya ka na o baara kɛ an ka jamana kɔnɔ walasa furancɛ fanga min ni a bɛ sɛnɛ cogo min OIF ale seko ni a damayira ye min ye walasa o baaraw bɛ se ka sinsin cogo min o kumaɲɔgɔnyaw olu bɛ se ka kɛ lafiya kɔnɔ cogoya min na. Faransikafɔ jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan o kibaruya in bɛ dan siri an ka bi kunnafoni kɛnɛw la an bɛ a yira u la ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen sera ka sigi sen kan ala ni
ANCD ani AMAP olu ka bolodiɲɔgɔnma baaraw ye. An bɛ dugawu kɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ kelen kan.